Doke kunga folongoto. Ngami. Voilà maman, ni boisson d'or. Ni toko 3X énergie. 3X énergie. Mali fambe. Non, ano Ni be mission ngai dorega to wani mi ka sura émission na me ba. Wa boisson kadi de fena ga farani reka. Ah? Énergie 100%. Donc boisson 3X énergie. Ah ouais, rien bala. Faut un bla formule. OK, maintenant on peut continuer. Ah, mais c'est pas un problème, faut étaler. Mais voilà, maman me fait gagner ngal dori kila. Allez, ni fitine doro ne balé là. Non, albulu ba ba. Ah. Albulu ba. Right. Donc abe soro yoro jumeni. Ba be mali fambe. Bini na alimentation from Oswati re Sodaf Sal. Oui, so you were 500 là. Mais voilà, maman, avec comme ni boisson ni bala chou na adab son agelare. Non, Que me doron. Ah. Donc, en les libéraux, en bas fort pour que robe la forme là. On retourne ni sans doron. Doke kubolila. Nekami. Sangala bukeleya. Ambali machani muso demseni mokoroba amunu ba nay malikono oni malikoka amba ufo dante folimina ka aufo ka klara singa ufo kurai tuguni kuma ambora sella amba fo au sambe sambe ala rasan chamayira ana au kameka ensu en fait ka mega émission dumani ko donc an la libéraux au la fia kamabi ani chibla anga dongi la demsen noma abe mbolo korea mena kuma di ama mais avant qu'à ra fin afena mena rasambe sambe folikaola ma chérie ça va? Oui, ça va. Comment tu vas? Je vais bien. Les IB. Mais t'es donné les neurones, voilà, tu vois? Oui, bien. Plateau de star, ibi, bla, les îles, fouille, au théâtre. Donc, amani ni fait follow, qui a samé folie. Aube samé. Alara son chama ira en China kelena. Amina rabi. Alara ngamina ko bela jelino. Amina rabi. Alara iga bara tanya alsa. Amina rabi. Alara bela jelenga bara tanya. Alara do bela jelemne. Voilà ma chérie, tu es toute belle. Merci. Il m'a donné par là ça. Il t'y est bon on a donné. Voilà ça amani ni fait qui est refin. Netoro Kumba. Kumba Mali. Ma mère s'appelle Zinab Traoré. D'accord. Mon père s'appelle Alou Mali. D'accord. Un village de donc mes folies là c'est non kan brabe ani fani bao. Bema. D'accord. Comme yali sera là ola. Ça non ambe fait ka don ere. Kumba mais surnom ni dobila anyo fana mere on est kumba tekele dai. Oh wala don. Ouais comme une toro kumba. À la maison on m'appelle bébé. Bébé. On donne la musique là. Follow me kubis nege di forma quoi. Kubis. Nege kubis nege. Voilà. Mais si ça y est nege me cohérent de dit quoi. Donc fena ke kubis simplement. Kubis. Voilà famille sur la. An la libéraux. Ako ka toro kumba. Mais surnom mun ka teli yere de mun yere kari fokari dala o e kubisi. Donc kubis iki bisim na plateau sans fait. Voilà ça me fait ka don. E yere ka école ko be chuko jumen 600. Ame wakati ne ko bi. Na so re étude bla wal manik la de. Iti da do le ka don fin. Ma étude bla. Donc il be école jumen na, il be ka jumen ke. Mais Notre-Dame ni là et né de fusoro né 3 ans que de fula. Né de fusoro né tara Notre-Dame na ni 10e qui ni transfert qui est à 11e qui biri là. Mais 11e ni là même faire représenter bagila ni na. Mais na bagi et puis méga transitif nege. Donc il m'a donné ambition, tu es ambitieuse au cas donc si ça m'a profiter chamambe no sana nous donna art domaine kono artisia ko me feka fo chamambe nous donna dum dan feno ou bay étude bla ko fait donc si ça no komi e re bega ni beke donc e bega yira ko na fa babe kalana ça me fait ka conseil de dama ni fitinindi ou ma chukom no biseka bo fili kono et ne ron mi fo artiste dem senu nyana et Kairou là kalani musique genre musique et kalai et puis ntaromena nyofa trom na kwa uti nyoron tien quoi là kala ere bi mo de me ko chama ere la do we no musique kadri ou makala ou c'est ka fin ko bela exactement vraiment kala on kadme
alsa ma ɲini denmisɛnninw bɛɛ fɛ artiste denmisɛnninw fɛ hali na dɔ parce que dɔw bɛ yen nɔ kalan man di olu ye yɛrɛ de kalan man d'u ye mais kalan ni musique tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ foyi la voilà donc faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na donc an bɛ fɛ k'a dɔn sisan yɛrɛ projet jumɛn yɛrɛ de bɛ Kumba yɛrɛ bolo. Bon, projet min bɛ ne bolo genre ne ka musique ni étude dɔrɔn. O de ka projet. O de ye ne ka projet. Mais concert bolo dalen t'i bolo walima i tɛ fɛ ka featuring kɛ avec un grand artiste ba ninnu olu fɛn t'i bolo. I da don la i k'olu ɲɛfɔ an ye. Ouais, avant moi je faisais le rap. Je fais 2 sons et un clip. Ah ouais. C'était 2017-2018 nous bla. Ne ara pour bla parce que ne me to atara inala quoi. Ah Institut national des arts. Institut national des arts. Un tonton dobi tonton bengal. Ok mais voix parce que ouais ne bara pour que mais voix mener o te ne permettre gara pour que quoi. Nte jeli de. Si ça ak me to akor ni fond dîner ma olula ne era yi. Ne ara pour bla. Kosani ni la donc musique yɛrɛ ka di ne yɛrɛ de quoi de nature n nana don chant na o de la n ye son fɔlɔ bɔ o titire ni tɛ problème fɛ i tɛ problème fɛ deuxième son de kan ka bɔ sisan tile fila in na o de ye projet ye sisan o titire ye Zara de Zara donc n'o bɔra yen tuguni projet wɛrɛw tɛ yen projet wɛrɛw bɛ nalen i da don o la i ka dɔɔni fɔ an ye ko ninnu kan projet wɛrɛw bɛ nalen donc n'olu bɛ nalen i bɛ na an b'olu fana kuma kɛ o tɛ d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la Kumba sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Kumba yɛrɛ ye musique kanu munna de munna i ye musique yɛrɛ de choisi pourquoi depuis ne bɛ 3 ans na 3 ans ne kɔrɔmuso dɔ bɛ yen Kanata Sako ale tun bɛ to ka taga ne nous les enfants ni Miss Net Playboy ni fɛn na ne Miss Net fɛnɛ kɛ i y'o fana kɛ d'accord ne tun bɛ prester no bon en san ne taga nous les enfants na ne de tun bɛ kɛ première ye Kuma Mali d'accord n taara ATT fɛ yen parce que san dɔ la ATT ko ni mɔgɔ min kɛra première ye ko bɛ taa Kuluba n taara ATT fɛ yen prestera d'accord a ye cadeau ba jan hali Kuma ma fɛn d'aw ma o kɔni Kuma bɛna fɔ ko wagati k'an tun tɛ ɲɔgɔn dɔn faamuyali sɔrɔla a la voilà donc i y'a faamuya u ka fɛn dɔ fana tun bɛ ko ministère o tante ni ministère tante ministère 1-2 n tagar'o la bon mais ma ɲɛnabɔ n ye laminɛli dɔw kɛ d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o ko la donc sisan nɔ i ye musique yɛrɛ choisi parce que depuis 3 ans musique yɛrɛ de ka di e ye musique ka di ne ye a ka di ne ba ye a b'i jeli yɛrɛ la mais mɔgɔ tɛ dɔnkilidaw fɛ yen fɛnɛ mɔgɔ tɛ dɔnkilida an fɛ yen dɔnkilidala foyi tɛ aw fɛ yen dɔnkilidala foyi t'an fɛ yen i ye dɔnkili kanu dɔrɔn k'a da faamuyali sɔrɔla o la Kumba sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Kumba yɛrɛ bɛ musique la depuis quelle année fɛnɛ i ye dɔnkilida in yɛrɛ daminɛ san yɛrɛ jumɛn n yɛrɛ ka dɔnkili bɔ o daminɛna 2017 kɔnɔna de la 2017 daminɛ kuma ninnu quoi et sinon avant n tun bɛ mɔgɔw de prester ne ba yɛrɛ ni baba ni ye terimusomaw de ye ne tun b'o de ka prestation ni fɛnw kɛ Umu Sangare yɛrɛ delila ka ne ta kuma dɔ la k'a bɛ taa ne laloger ne tun bɛ mɔgɔw de imiter fɔlɔ mais sisan alhamdulilayi n yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ ye quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ an bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la o ye de sisan nɔ n'i bɛ don fɛn fɛn na i bɛ taa sɔrɔ i ye dɔ de ye a la o de diyar'i ye an bɛ fɛ ka dɔn Kumba yɛrɛ ka idole ye jɔn de fɛnɛ vraiment ne ka idole genre dɔnkilidalaw la ou bien awɔ dɔnkilidalaw bon artiste bɛɛ ka di ne donc artiste bɛɛ kamari artiste bɛɛ ka di ne et puis Babani yɛrɛ o ka di ne trop donc Babani yɛrɛ de i y'o yɛrɛ de kanu sinon Mali artiste bɛɛ fɛnɛ ka di Mali artiste bɛɛ ka di ne et puis mais américains lamɛn mais nigériens lamɛn mais Babani ta de bɛ e ci
Ok, mais n'i y'a faamuyali sɔrɔ i ka kuma in na komi i y'a fɔ cogo min na artiste Mali artiste bɛɛ ka di ye mais bolofa bɛ babani ko ne fɛnɛ t'a kan mais an bɛ fɛ k'i ɲininka mun na o fɛnɛ awɔ genre babani filɛ a ka ko man ca classe b'a ka kow la donc ko dumanniw dɔrɔn de ka di ko dumanniw ka d'a ye et puis genre a ka di ne ba yɛrɛ fɛnɛ quoi ka di ne ba ye donc ne y'a imité ne babani de pere imité ne bɔra babani na ka na Cheche Dramé la Ala ka hinɛ la d'accord faamuyali sɔrɔla Kunba ka nin kumaw la an bɛ fɛ k'a dɔn Kunba ni dɔnkilida bɔra a la e bɛ baara wɛrɛw kɛ yan non ne bɛ école de la et puis me se kundilan fɛnɛ la Kunba vraiment bolofa bɛ ta in na i bɛ kalan na i bɛ dɔnkili da en même temps i bɛ kundilan yɛrɛ fɛnɛ kɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o la Kunba sisan Kunba an bɛ fɛ k'a dɔn de sisan nɔ depuis e yɛrɛ donna musique la fo ka se an bɛ don min na i ko bi Kunba ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn de sɔrɔ a la i k'i da don bɛɛ la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan vraiment ne ma gɛlɛya la fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ma foyi gɛlɛya foyi a la ni i yɛrɛ ko musique tɛ taa ni baara tɛ o exactement i bɛ baara kɛ peut-être i bɛ se ka sɛgɛn o de la texte sɛbɛn ni k'i hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan tuma dɔw la olu de bɛ mɔgɔ bloquer voilà sinon ne ma gɛlɛya la fɔlɔ i ma studio ko problème ni fɛn ninnu si sɔrɔ si ni ne kun donna studio la ne tun bɛ kasi de ne tun bɛ kasi de prise ni fɛn ninnu na mais sisan ça va n bɛ taa n bɛ n ka prise kɛ n bɛ n ka répétition kɛ voilà d'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan an bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ sisan nɔ dɔnkili komi an kumara gɛlɛyaw kan i ye gɛlɛya fitinin min sɔrɔ mais an bɛ fɛ k'a dɔn musique ye hɛrɛw yɛrɛ jumɛn fɛnɛ las'i ma i bɛ se k'a dɔɔni fɛnɛ fɔ an ye o ko kan musique sababuya la i ye fɛn minnu ni fɛn minnu fɛnɛ sɔrɔ bon musique kɔnɔna la n ye président ka wari sɔrɔ a tɛ président voilà Amadou Toumani Touré n y'o ka wari dun et puis ni dɔw ye n wele ko n ka taa prestation na u bɛ se k'a fɔ ni minɛ i k'a kɛ essence sɔngɔ ou bien tan et puis hali e yɛrɛ musique de filɛ ka e ni ne ɲɛ yira ɲɔgɔn na sisan n ye relation caman sɔrɔ musique kɔnɔna la d'accord en vrai dire voilà ok faamuyali sɔrɔla o ko la joli an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi donc an bɛ fɛ k'i ɲininka sisan nɔ Kunba est ce que e ye featuring kɛ i ni artiste dɔw fɛnɛ non ma featuring kɛ fɔlɔ i ma featuring foyi kɛ fɔlɔ mais mɔgɔw bɛ k'a demander mais n bɛ fɛ n ka deuxième son de ka bɔ parce que n ye chant daminɛ n ye son kelen de bɔ o la deuxième son de kan ka bɔ o régulama de don quoi donc ni o bɔra mɔgɔw bɛ ka featuring demander dɛ mais mɔgɔ yɛrɛ ko walaha momo i b'a dɔn sisan voilà komi i yɛrɛ bɔra ni walaha momo tɔgɔ ye an bɛ fɛ k'a dɔn sisan lien jumɛn bɛ Kunba ni walaha momo yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walaha momo vraiment mɔgɔ ɲɛnama don et puis a ye ne don dɔ la ne tun bɛ piscine de la Kɛnpɛksi de la ne ni walaha momo donna ɲɔgɔn na ten ne bɛ dɔnkilida la a ko vraiment e bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ne ko n ko si ne bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala mais mɔgɔ kelen tɛ se ka avancer quoi n ko ne ye dɛmɛbaga sɔrɔ n yɛrɛ la a bɛ diya n ye quoi mɔgɔw ko ne ye freestyle kɛ a ye ne lamɛn ne voix diyara ye a ko a man d'ale ale bɛ mɔgɔ dɛmɛ mais a man d'ale ale ka mɔgɔ manager mais ale ye ne ka ko bonyara a ma trop a bɛ ka ne a ye ne manager a bɛ ka ne produit et tout o la dɔrɔn an taara studio la an taara ni tɛ problème fɛ an taara o son bɔ yen nɔ voilà komi i yɛrɛ bɔra ni son in tɔgɔ ni tɛ problème fɛ donc déjà plateau des stars de don an bɛ preuve yira mɔgɔw la donc Kunba yɛrɛ bɛ s'a ka baara in na a bɛna kan fili ni tɛ problème fɛ sisan fo anw ni ne an bɛɛ bɛ sunɔgɔ yan nɔ donc Kunba micro b'i bolo an ka taa fɛ Kamele na ni te problème fe Kene olu eme
premier de ye Ousmane ye Ousmane tago ka wariko premier ye Ousmane tago ka wariko Flana ye papu tago ka Dominico Flana ye papu tago ka Dominico Sabana ye Mohamed tago ka Musoko Sabana ye Mohamed tago ka Musoko. Voilà. Donc merci beaucoup. Son indiara fukata fa diara. Ah papu tago ka Dominico. Ah kumba tete meninga. Donc kumba son jara amete menni en question yi alibi. So ambe fe ga don yere mu ne kadi kuma ni jena tige fem bay. Ne bakadne yere et puis ne be faire un basa roibi be faire un basa roibi parce que ko ga chan quoi bakadni fakadni kan baraw be me sa be no fe abana family soro la iga nkoina donc kuma ni nga family ni nye family soro iga bora ka kuma mun fo iye son kele ne da folo mais flana menale so so ne problème ne bora oh flana igo ko to koy Zara mais kuma ma son foi fin nous te folo si nye son taxi baden ne bimbulu ali siri ga woni me fe ko yelema ayelema no angata kuma woni yelema no balaba jamate on baby chenyu wale imata baby chenyu wale igana complexe misagona korekiye ndusugoni valide nevininga korekiye anganyogon soro sojula bebe wonina geshala anganyogon soro rompoy bala anga soju bala anganyogon soro rompoy bala ote bana kuma voix kadi yere de son jara trop kuma ke bina sitiki ga son yelema donc si on devait faire cadeau na so rebe mo ga son yelema ibe ta fa de be permission de tawa wal ma ko be ke to godi se ga don nya fa yo ko sitiki ga son a jarani puis na nya fo mu nya na ngo chengo na ni nya projet do nga be so nga usare mo ko problème ta la parce que Alain Sidi bolo voilà ne a fo ama gelea et puis den do refena atara ke ko nga mek nyumani voilà mais différence na donné ni autant nyoron che quoi déjà nen mo ap ma ke problème fo y rontala kuma era te problème y référé fa ils sont beaux kan ala kan be kisi problème mais ne kuma donc on continue na ko yi voilà kuma comment bora ki nyine ngana soro femin kadiye igo ko yi bay ko kadiye ni jena tike fembe way ibe feka ko sawe sambe feka fo kuma rebe fin du men détester ni jen fembe fene femi era gone kumbaye o hypocrite yari non kuma bango dum falendo la san jen era falendo la ni manya iga koko iga ko ki kilina soit iga mo nyini mu me nyoron fam ou bien ki teri ki iso mo do ni fleur ne tonton ni mais ne ga fin bébé foyer Modibo Doumbia il est gentil il est tout pour moi vraiment voilà donc il profite ga petit coucou ninka a eke on va sangorata hypocrite manni parce que be yele fait un bichinu be ta do fima ou te fait avancer et tout o chamangera ne law moi je m'en fous au forane kan wele ite na avancer na bi gono ki na ketani tina keta beta non mais décourager on m'a décourager walay d'accord ok kuma famille ali sur la ikane kuma la donc kuma et comme émission menacée akum jamaroma mais antena blana ma question la bani poser ko ame fega dona soro
kuma furulen de don wa ou bien n'a sɔrɔ c'est toujours célibataire ou bien n'a sɔrɔ kow de bɛ yen parce que caman bɛ yen olu furulen tɛ mais kow bɛ kɛ yen dɛ kuma k'i da don la ka walawalali kan ye o ko kan. Bon ne furulen tɛ kuma furulen tɛ. Donc kuma ye denmisɛnnin mais kow bɛ yen dɛ ou bien kuma. Bon kow bɛ yen nɔ. Ok d'accord donc aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na n'a sɔrɔ aw cɛsirilen don kuma ko in na an b'a fɔ aw ka don ni jɛgi sabula kuma ko k'a furulen tɛ mais ko kow bɛ yen dɛ donc faamuyali sɔrɔ la kuma ye nin faamuya. Donc san kuma an b'a f'i ye sisan nɔ i ka un petit dernier coucou pour la famille tes amis tout. Me foli bila nga famille bɛɛ ma famille Sako, famille Malé, famille Traoré, famille Doumbia. D'accord. Min terimuso bɛɛ fo komi bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ. Awɔ man nɔgɔn. N bɛ foli di n terimuso bɛɛ ma ani n kanubagaw bɛɛ. N bɛ foli di Aïchata yɛrɛ ma. I Maïga. Voilà ma chérie merci beaucoup. Voilà an lamɛnbagaw ni ne kun b'an bolo k'a di aw ma donc j'espère que aw ni anw bɛɛ nimisi wasa sɔrɔ nin ko in na. Kumba bɔra a ye dɔnkili dumanw da ka voix dumanw bila wa an ye question fɛn fɛn tɛnku a la a ye jaabili di an ma donc ne hakili la aw ni an bɛɛ faamuyali sɔrɔ nin ko in na o la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.